Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain san tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛnwari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛnwari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier titre foncier walima permis d'occuper o de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ninkanso sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Biye tarata ye utukalo tile 8 san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min dabɔ sigi k'a makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin sanfɛ ka taga se Mali kunnafoni show o jabaranin ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo o la danti foli min na kunnafoni ale waati selen ni a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi Burukinabew ka ministre bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli ma ni o ye madame Olivia Wamba ye kunu utukalo tile 7 san 2023 an ka ministre ɲɛma a ye u bisimila a daga yɔrɔ yɛrɛ o la min ni a kɛra an ka ministre bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye a n'a ka amaw u kɔni bisimila kun kɛra fɛn min ye o de ye session 10 min ni a daminɛna an ka jamana o kɔnɔna la Mali ni Burukina olu ni ɲɔgɔn cɛ sa min ni ale bɛ senna kabi utukalo tile 5 san 2023 fɛn min ye Burukinakaw ka nin ciden ye sa a n'an ka ministre kɔni jɛra ka nin baara ninnu ni ka olu kɛ ɲɔgɔn fɛ. CEDEAO jamana marabaw olu bɛna sigili kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o kɛ utukalo tile 10 nata san 2023 sigili kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ bɛna boli fɛn min ka sa o de ye fangadafiri min ni a kɛra Niger jamana o kɔnɔna la o ka kuma fama bɛna boli o de kan a yɛrɛ sigili kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni ɲɛmaya bɛ maa min bolo sa o de ye Nigeria jamana ɲɛma ye ni o ye Bola Tinubu ye aladɔniya k'a fɔ ko Niger kɔni ka fanga dafiri la kabini dɔgɔkun 2 o bɔɲɔngo ni wagati in na CEDEAO yɛrɛ kɔni tun y'a laɲini ko ka Mohamed Bazoum k'ale ka segin fanga la min olu kɔni tun kelen don ka wajibiya fanga dafiribaw olu kan n'u yɛrɛ kun kelen don ka bagabagali ta ka nin jamana in yɛrɛ ka ale sɛgɛrɛ. Wajulukɛla ba dɔ bɛ yen nɔ ni ale ye Madu Dumbiya ye Madu Dumbiya kɔni a yɛlɛ bɔrɔlɔ siraw fɛ k'a fɔ ko nin wagati in na k'a kɔni farimanda la kosɛbɛ ni maaw yɛrɛ tun bɛ ka dɛmɛ ɲina ye walasa a bɛ se ka furakɛli ɲuman ni ka o sɔrɔ cogoya min na mouvement Ambiko ni ale ɲɛmaa ye Batuli Ɲang ye Batuli Ɲang kɔni tulo dalen ka wagati min na sa a ye maa lawuli teliyala ni ka taga ni a ye fɛn min ye an ka nin wajulukɛlaba in u ka so ka taa musaka di a ma walasa a bɛ se ka furakɛli jɔnjɔn ni ka o sɔrɔ cogoya min na a tilala ka layidu ta k'a fɔ ko a ka furakɛli mana bɛn da o da ma ka a bɛ jɔ o furakɛli musaka o kɔrɔ teliyala sa u ye dɔgɔtɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o ɲina ye min bɛ se ka a furakɛ teliya o la o de kɔnɔna la sa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye Madu Dumbiya ye ni ale y'an ka jamana in wajulukɛla bɛɛ a bɛ san 35 bɔ bi ni ale kɔni bɛ wajulu ka o kɛ liberté fiɲɛ sira fɛ sunkalo. An bɛ
Masina Pinasi ale ni kurun ye boli daminɛ ji sanfɛla o la a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ ni wagati na fɛn min ye jagokɛlaw ye nin kɛra nisɔndiyaba ye olu bolo ka sababu kɛ u ka jagofɛnw ka bɔ Masina ka taa Tɛnɛku jikankulun kɔni de bɛ o lafiya ni ka o lase olu ma ka sababu kɛ samiya donni na sira foyi tɛ yen nɔ ko min ni ale sɔnnen don wa ale bɛ kɛ sababu ye fana ni ka se ka lakana ka o fana sabati n'u bɛ u ka dugutagaw ka o kɛ hakilisigi o kɔnɔna la. Bingani wale ale kɔni bɛ ka caya ni wagati na sibiri tɛmɛnen utu kalo tile 5 san 2023 bingani wale kɔni o kɛra sababu ye ni ka dugu dɔ ma dɔw kɔni ni ka olu bɔ u sigiyɔrɔ la n'o dugu dɔ de ye Bojo ale bɛ Banyangara ale ni Bankase ni ɲɔgɔn cɛ ni dugulama ninnu kɔni ye u sigiyɔrɔ ni ka o bila a bɛ dɔgɔkun damadama bɔ ni wagati na dugu caman fana kɔni kelen do ka u sigiyɔrɔ ni ka olu bila Banyangara marabolo o fɛ o de kɔnɔna sa dugu bɛ nɔ ni ale bɛ wele ko Egela Siminkanda ale ni Paru o dugulamaw kɔni olu bɔra u sigiyɔrɔ olu la ka sababu kɛ bingani wale min ni a kɛra sababu ye ka dankari maa tanga buna adamadenya la a yirala ka fɔ ko karɔgɛlɛn dinɛ tigilamaw kɔni kelen do ka u bali ni ka sɛnɛ kɛ u ka dugu o kɔnɔna la maa minnu yɛrɛ kɔni dayirimɛ bɛ u ka sɛnɛ na karɔgɛlɛn dinɛ tigilamaw kelen ka u bali sa ni ka bingani wale ta k'u sɛgɛrɛ u fana y'a laɲini ka bɔ u ka dugu olu kɔnɔna la. Deerani fitini dɔ ale kɔni de su o yera koma taxi cité o kɔnɔna la segukaw olu fɛ nɔ serebolomaw ka fɔ la ko ni denmansa in yɛrɛ de kɔni ye a den ni ka bange ka taga a fili sibiri su ka dugu jɛ kari sɔgɔmada fɛla la utu kalo tile 6 san 2023 ba polisilakaw olu kɔni welela wagati min na sa ni o ye arrondissement 2nan maaw ye olu nana ni kana u ɲɛ da a yɔrɔ o kan ni wagati na sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se ka tɛgɛ da denmansa in ale kan. Amita ko kan kibaru la amita Niger jamana o kɔnɔna la wagati min na CEDEAO ale bɛ ka laɲini ko ka Mohamed Bazoum k'ale ka segin fanga la ko ka fanga segin so fɛn min ye fanga dafiribaw ye kunu sura olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ye ministre ɲɛmaa kura ni ka o sigi ni o ye Ali Mahamana Lamina Zeni ale kɛra ministre ye san 2001 yani Mahamadu Tanja ka fanga ale kɔni ka dafiri ni wagati na ale de kɛra ministre ɲɛmaa ye Niger jamana o kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabara najabaw ni bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an ye mun sɔrɔ ni ka da o kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan hakilila a ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniyaw la tunga lafiya de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ni wagati na e man bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo banawɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ terrain kelen bɛɛ lajɛlen titre foncier 15 sur 20 a musaka ye sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔni sara kalo kalo ere wari 573 bɛ kalo 12 ma walima kalo kalo ere wari 382 bɛ kalo 10 shegima ni kala terrain sara la terrain papier o bɛ kɛ ita e mɔgɔ min bɛ nɔ fana ko terrain b'i bolo i t'a dɔn i bɛ se k'a jɔ cogoya min na a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen tunga lafiya ye aw lafiya o yɔrɔnin na o la sa san 2024 sojɔ tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna ni o ye tunga lafiya ka pari ye villa simple ka taga se étage ma villa simple ale erowar 500 ani 80 étage ale erowar 7 ani 80 ni bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn tunga lafiya ka pari la sa i bɛ bɛtake bila an ka whatsapp o kɔnɔna la 72 18 42 47 ka se ka kunnafoniya wɛrɛw ni ka olu sɔrɔ tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama aw minnu bɛ tunga fɛ o kuma la aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.